Balimao Anyakuma, très urgent, qui est vendredi 13 décembre 2024. Maliens, on pourra information follow misoro, ko Niger de flèque a plainte de RFI contre la. Maliens, Duguga Kalambi. Information flana, CDAO Moro, ani France ka complot, courant de la Mali ni Burunga Niger contre la. A Canada CDAO la de. Allemagne président Frank Walker Steiner. No est Allemagne président ye. O de tara Nigeria président fait ABMB. Nigeria président Bola Tinubu ko ka Mali ni Burunga Niger ko ka ndenga ko kana kele kan fait kanga sigi kana CDAO la. John de tara kuma douada Malien français ka chide. Allemagne président a photo flâné Frank Steiner. Nene be Nigeria bi. Ne ma finango CDAO ye français de ta ngo tuabu de ta dou. Awabe Nigeria pendant que ni be Nigeria de Nigeria président de bolé flé ko fo Mali ni Burunga Nigeria ka to CDAO la na dona CDAO la to ko ka foka o ya sigile français ma ne be dawo to ne ma Malien o ye information folo yi si ça amena commencer ka do information to konnana Malien ko Niger awanye information do fana metugunde ko human rights mo ko ye rapport bado ke Mali contrôle la uga human rights munu be rapport ke uga human rights ku ya rapport ke ko Mali surasu ni irisuga surasu ko lube ka bogo faka Mali ne ma fayana ngani matla nyogona wallahi Mali président Burkina président Niger président au kadine ko jugu to kasa be femuna mabula ima ye ube ka rapport kanga fambe BBC RFI France 24 ou keleme kuga media ou de mobiliser en contre la bi on est à la tête au lutte on de tate CDAO yi ala manga CDAO ko kuma ere fo mettre la capitaine ere kuma kankala mais ambo fana tuguni abada mun fana kelembe ya mamunu me kan keleya mais amena akaya ambo oro kada ma video do sisa ambe boli bri ameta Niger ameta Niger mo ye mune sebe Mali a sebene fla oro la anga janga kala Niger ko voilà. Le ministre de la Communication, des postes de l'économie numérique. Voilà. Voilà, le gouvernement du Niger a décidé de porter plainte contre la Radio France Internationale, RFI, pour notamment incitation au génocide et au massacre intercommunautaire sur notre territoire. Maléo aina shibone teke kono. RFI de tarakata galomba teke. Maléo RFI yo kuma mufo ne ya mene ja teke rani. Aw de ma bodona ka foko Nigeria don choko jume ko RFI ni ke na onu malame. Donc no akana RFI la meble. Na mu la me. Abu la me kungoro la de kuga kuma o demanti na ya osigu baka duguchi. Niger ma RFI débat et RSP suspend et RFI ka plainte de Niger ma plainte de RFI contre la ni a ibe plainte de mo contre la ngia ka kuma ka meri convient de sigilembe ni de kuma na RFI ka kokara se kutu ngara non on veut pas entendre RFI ata kala makoy ante kala je ka kara nyokuy ambuga galondi parce que ou la mele il faut reconnaître donc Niger plainte de RFI contre la to on a matla ngona koy AEC président Ablaoukuna, vous avez pris un chemin non retour. Na o sigira tubabu ma, uye munga karafira numa karaka fumoko tout, uba auke exemple foka moko sa, ota fo tubabu ma ko abakar sa. Ante fo ka osoro. Bilahi tallahi. Alors c'est là on l'a de. Et Niger taratuni ka fin suspend, BBC suspend. Niger et BBC fana suspend. Mali ay kuma biviro ka jande mais biviro kalide. Abo bela jele fana Ikera ni Zelensky ja ambe ni bela ja ikera ni on de doroni chamandi ma jugu numa oluka taka ataki ke Syrie ka irisu genga bo Syrie o fana video be ametla ko fana yiraula bi video kadide Malien RFI e kuma mfo amena RFI kuma kankala ambala me RFI be ka galo mi noro RFI galon tege ni RFI tara ke ina fo ube ka shia kele de ke RFI be ko galon kelen tege Mali contre la ou be kanga dugu be nyagami ambolo billahi ou yanga dugu be nyagami ambolo a erega RFI la ko mardi le Niger dans le département de Terra près d'une centaine de soldats
sont morts dans un combat contre les djihadistes. Ça, c'est pas vrai. C'est pas vrai. Tiens, faut y là. Ayata daka shinoko. Wallahi, tiens, là. BBC Francis Pana. Parce que, au cas à radio, son nous veut galon teke ka chia ou blanc ou beau kele neke. Voilà. Donc, au temene qu'on fait ça, ambe boula meta Nigeria. Ouye kelenge malla. Ko human rights mo ouye galon teke ka noro Mali fana o fana sebene fla oro la de. Meno fana ira oula. Ouye galon teke. Ko human rights déplore le manque d'information, de justice pour les victimes d'abus. Dans un rapport publié ce 12 décembre 2024, l'Organisation de défense des droits humains documente de nombreux nouveaux cas de violence sur les civils maliens perpétrés par les groupes terroristes et par les soldats maliens et les groupes Wagner. Où il y a un peu de Berkelina. Où il y a un rapport que Malika, où il y a un galon de Niger là, où il y a un galon de Burkina là, où il y a un taille CDAOI, là où il y a un CDAO là, où il y a un ni ne ameka o dona CEDEAO la dum na nete dawshi la bli odu parce que abeka tukutuku barabar do ke CEDEAO ko anya bala ubeka o nege ka bomoni kalama de douda billahi tallahi sisa ambe boli bri ameta rojme ameta Nigeria Malien piège do dalembe anga président nyaku koloside Bola Tinubu anyebe Nigeria président la Allemagne président de Talefle Nigeria Allemagne président photo de Flanyabala Frank Walter Steiner nene Allemagne président Macron da ci kaka fo Nigeria président na ko Mali ni Burkina kuka fere sugu beka kuka na bo aye mun foya aye ala ma kuma mun foya ako na ne kuma me ne desara ka shinobi la CEDEAO doit gérer le retour du Burkina Faso, du Mali et du Niger avec diplomatie. Président du Nigeria Bola Tinubu. Le président nigérien Bola Tinubu a déclaré mercredi que l'intérêt et le bien-être des citoyens du Burkina Faso, du Mali et du Niger demeurent une priorité pour les dirigeants de la communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO, assurant que la diplomatie et la sagesse seront les principes directeurs et la réintégration de ces pays au sein de l'organisation régionale. Recevant le président allemand Frank Walter Steiner en visite à Abuja au Nigeria, la capitale nigérienne. Le président de l'autorité des chefs d'État de la CEDEAO a dit que les dirigeants des trois pays avaient été jusqu'à présent réticents à présenter des programmes de transition assortis de dates précises. Notre relation de respect mutuel se poursuit pendant que nous réévaluons la situation dans les trois pays, a dit le président nigérien à M. Steiner, qui effectue une visite officielle de 3 jours dans le pays d'Afrique de l'Ouest. Allemagne président scellé, Nigeria président Nefle qui d'entre oui. Kalebe frère Sougou Beke, Kaleba Deli, Ko Sedao Morokana sera Gelea Malini Bourgan Niger Boulou, Kalebe moyen Beke, voilà ça, Angato Sedao là. Comment be flebe global là? Voilà. Et puis, avec comment il faut, à matigi de l'eau, parce que nous est Jondi, à matigi de nana, nous est Allemagne présent, nous est Macronga Tideni, si ça, France, même Mali la sort toko du ni Mali donna CEDEAO là. Nous ma sanction quand on donne la caf moko tout, nan donna CEDEAO la dongodo, na un tableau mania ou be courant tigana, ou be fin bet tigana, et tchak, ah, kala kama, aye, chemin no retour de forêt, mais d'ailleurs. Le 28, voilà, soulignant l'importance de la coopération régionale. Voilà. Steiner, qui s'est également entretenu mercredi avec Oumar Touré, président de la commission de la CEDEAO, a déclaré que la réintégration des trois pays de l'Afrique de l'Ouest aurait un impact significatif sur l'économie et la sécurité de la côte ouest. Abela de l'Edimessan. Awa Allemagne président nana atagara amada oro kelima de Allemagne président nali atara CEDEAO siège fanala Abuja Nigeria ani CEDEAO mo ka kuma CEDEAO be ka compte rendu ke France de yeta abese bene flede ko CEDEAO ya fo Allemagne président yana ka ko akike peu olu ye jonde
Ou matigi ya Allemagne président Macron Macron yɛrɛ na dɛ Macron be parce que tubabu ka jɛ kadi Macron be Allemagne président de bla o kana bomani kalama do anw da kɔnɔ an tɛ donna CEDEAO la dɛ an ye kuma dɔ fana mɛn k'aw bɛ fɛ ka don CEDEAO la sursi dɔ y'a fɔ ne ɲɛna k'aw tɛ ka bɔ CEDEAO la dɛ ko CEDEAO bɛ na sommet mun kɛ u b'a kɛ i n'a fɔ aw bɔra ko CEDEAO b'a kɛ i n'a fɔ Mali ni Burkina bɔra mais u bɛ formule dɔ dilan pour que ka an ɲɛda salo ka k'i n'a fɔ aw bɔra mais aw b'a la c'est-à-dire que an ka AES bɛ k'an bolo i n'a fɔ fɛn fitinin dɔ mais an bɛ CEDEAO kɔnɔ o de schéma baara bɛ ka kɛ Maliens tɛ ka nkalon tigɛ aw ye dɛ Assimi Goïta je n'ai rien contre vous Assimi a ka fɔ ko Assimi ɲɔgɔn président tɛ Afrique bɛɛ bi ne ye Malien de o kan ka kɛ ne ka fierté di ne aw si ɲangoya tɛ ne la mais mun bɛ bɛn o bɛ bɛn mais mun tɛ bɛn o tɛ bɛn dɛ an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna sisan u bɛ k'u dan tigɛ di aw ni Ala cɛ ko souligner l'importance et puis Allemagne président nalen a bɛ ka taa CEDEAO mɔgɔw ɲininka de yala Mali bɛ don CEDEAO la ou bien Mali tɛ Maliens prévu filɛ dɛ prévu filɛ nin ye Allemagne président a filɛ nin Frank Steiner a filɛ aw bɛɛ lajɛlen y'a ye a bɛɛ sɛbɛnnen bɛɛ y'a ye maintenant voilà le 28 janvier Burkina Faso, le Mali et le Niger ont conjointement déclaré leur intérêt de se retirer de la CEDEAO, réponse aux sanctions notamment. Donc, voilà. Et l'organisation est résolue pour faire pression sur la junte de ces pays qu'elle revienne à l'ordre constitutionnel. C'est un choix. Chinois comme média de Nabla. Voilà. Donc, Abela Djelia, n'ingente ko dougoli. Ala sago au sago. Donc, on a cliqué là. C'est tout ce que moi je peux dire. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ na fɛngɛ filanan na Maliens ne m'a fɔ aw ɲɛna ko Ukraine n ko Zelensky maa minnu bɛ fanga la bi Syrie président bolilen ja Ukraine yarɔ Ukrainiens bɛ Mali tɛnsa waati o Ukrainien kelenw de taara Syrie rebelles dɛmɛ bomosi jan ninnu tɔgɔ fɔli man di ye sinon bɛ n ka vidéo signalé Jaja olu de taara olu dɛmɛ a filimu filɛ nin Malien bɛɛ ka jɛ k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Entraide entre deux hommes que vous allez voir apparaître sur cet écran en photographie. Oui, ces deux hommes, le président ukrainien Volodymyr Zelensky. Ah oui, c'est assez surprenant quand même. Et le nouveau maître de Damas, Abou Mohamed Al-Joulani. Cela vous surprend? Oui. Elle a de quoi surprendre, cette entraide. C'est une entraide militaire. Zelensky aurait fourni des drones à Al-Joulani. Le journal américain The Washington Post nous donne quelques détails qu'il dit tenir de sources bien informées. Les voici, ces détails. Les services de renseignement ukrainiens ont envoyé, il y a 4 à 5 semaines, environ 20 opérateurs de drones expérimentés et environ 150 drones au quartier général des rebelles à Idlib, en Syrie, pour aider HTS. Une livraison complète donc du personnel, ce sont les opérateurs, des drones, et ce jusqu'au QG des rebelles d'HTS. Nous avons d'ailleurs trouvé une vidéo dans laquelle un de ces rebelles confirme cette entraide. Écoutez-le. Mbeni yoroni traduit ya ninga taka vidéo to la. Mɔgɔ minnu filɛ fanga la Ukraine. Mɔgɔ minnu ja Ukrainien expert minnu bɛ drone dilan, drone kamikaze. U y'o de dilan k'o di mɔgɔ ninnu ma k'u dɛmɛ. Ukraine kelen tɛ dɛ. Parce que Ukraine bɛ yɔrɔ min na bi, Ukraine yɛrɛ bɛ ɲini ka ci. Mais Ukraine n'u ko ko Ukraine tɛ dɛ, autant de don. O mɔgɔ kelen de filɛ tɛnsa waati na, aw tulo bɛ kuma in na dɛ. Aw kana don CEDEAO la dɛ. U bɛ k'aw nɛgɛn di. U ye Bachar Assad nɛgɛn k'a ka fanga bila a taara dɔrɔn u y'a ka dugu bɛɛ ci. Aw kana sɔn. Cɛbakɔrɔ i tɛ kuma fila fɔ, i bɛ kuma kelen de fɔ. An ka kuma tɔ lamɛn. Quand les entraînements se sont terminés, j'ai découvert que les instructeurs étaient de nationalité ukrainienne. Ils préparaient les plus jeunes à utiliser des drones kamikazes. Ni Syrie rebelle de mangan ye. A bɛ ka kuma ko Ukraine de taar'u dɛmɛ. Ou ka Bachar Assad gɛn. An ka kuma tɔ lamɛn. Sur les positions des forces russes présentes en Russie. Bon, effectivement, ça paraît extrêmement incroyable. Pourquoi est-ce que les Ukrainiens font ça? Est-ce que vous aimez les citations? Oui. Vous allez voir, j'en ai une pour vous. Rien ne renforce plus l'amitié qu'un ennemi commun. Vous la connaissiez? Non.
Elle est de Francfort Moore, un journaliste écrivain irlandais né au 19e siècle. Il n'a pas passé la postérité, je vous l'accorde. C'est vrai. Mais sa petite Maxime, si. Elle est universelle et en plus, elle traverse les frontières. Car Joulani et Zelensky ont bien un ennemi commun, Magali. La Russie. La Russie. Évidemment, la Russie qui a apporté une aide décisive au régime Assad à partir de 2015. La Russie qui a envahi l'Ukraine en 2022. Le programme d'aide secrète de l'Ukraine à la Russie est un secret de Polichinelle, écrit aujourd'hui le Washington Post. Un secret de Polichinelle est sans doute un vieux secret. Au mois de juin dernier, le Kyiv Post publiait des informations obtenues auprès du renseignement ukrainien. Dans cet article qui vient d'apparaître sur cet écran, il écrivait que depuis le début de l'année, les rebelles syriens soutenus par des agents ukrainiens ont infligé de nombreuses frappes aux installations militaires russes présentes dans la région. L'escadron spécial ukrainien en action s'appellerait Kinnik. Plus récemment, et toujours selon le Kyiv Post, il serait crédité d'une attaque contre une base militaire russe située dans la banlieue d'Alep le 15 septembre dernier. Donc ça veut dire que les Ukrainiens laissent filtrer cette information d'entraide, mais rien n'est dit ouvertement. Les Russes en parlent pour la dénoncer et au plus haut niveau de l'État. En septembre dernier, le ministre des Affaires étrangères, Sergueï Lavrov, était à New York pour une session de l'Assemblée générale des Nations unies. Face aux journalistes, il avait affirmé que les Ukrainiens avaient des liens avec HTS et qu'il les aidait à préparer, je cite, des provocations. Côté ukrainien, c'est moins direct, mais je vais me permettre de vous rappeler cette déclaration de Kirilo Boudanov, le chef du renseignement militaire en mai 2023. Nous avons tué des Russes et nous continuerons à tuer des Russes partout dans le monde jusqu'à la victoire totale de l'Ukraine. Partout dans le monde, donc jusqu'en Syrie, visiblement. Effectivement. Ukraine ga service de renseignement kalidi ko irisuka sorosube dugu dugu la kuba be attaquer kuta dugu shitoi ayesi mogo munubala non segu tungara ikana ni fode ibanja tegede confinde do be te familialike ante fe ka do parce que wende kana français kidali mena mugati na nyokele fo non français toye mogo mi ya nyi worem bilambe marto ta ko dagono nyi be kare ante confinde yan ko la ande ambe jamana jorla ne mu yi jabe tege dro dégager ka bonga dina je ne for nte machi jawe kana la je parle pour que ka ko iradi an kolosi dro me do fana dum ala kana to fenga kanga jamana la kono jele ya fla tete moka ne mama fe ka ko jugu ke ana ala ka sigo tigi ma bana me tien munyi ma munu be fanga la Syrie wallahi uka allié uka munu fle fanga la Syrie wallahi billahi uni munu me tenzamata no be mo kelindi ala sawa ala ka here kambela jilengi ay yananga tanye fe capitaine Ibrahim Traoré ko ni ambole CEDEAO yaro nyimbe ga yoro le kanga bukanga CEDEAO haramu anga nga CEDEAO haramu da ben ala na krache wallahi baka chende fana malik anka nga CEDEAO haramu di CEDEAO to ere manga foroshi capitaine Ibrahim Traoré kuma na CEDEAO ka amena oro boko ira bela jerena capitaine go kanteta CEDEAO la de la lettre leur a été adressée. Est-ce que vous acceptez encore la négociation? Est-ce que c'est envisageable que demain, vous vous dites, bon, ok, on a compris, on revient, si vous revenez à de meilleurs sentiments? Ou bien c'est terminé, on n'en parlera plus jamais? Il ne faut pas commettre certaines erreurs, je viens de vous le dire. Notre itinéraire, c'est un chemin de non-retour. Tout ce que nous faisons, lorsqu'on va décider de... C'est-à-dire les chaînes que nous sommes en train de briser, c'est pour toujours. Donc plus jamais de CEDEAO? Non, c'est fini. Voilà. Donc, vous avez vu? Le capitaine a dit non à CEDEAO, que c'est fini. On a déjà tourné la page. En tout cas, capitaine a dit, Assimi Goïta a dit, général Tchani a dit. Ces gens qui parlent de négociations là, il faut sortir encore me dire que c'est faux. Aya boaga foko ikon dalo no de parce que aya fo anya na kate CEDEAO là, ambe mun kala ma te CEDEAO là de. Mali président fo négociation ko ante CEDEAO ko de la bli. Donc Mali on woro de kundu. Mali fait bébé France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, warti no wala abe Senweb application téléchargée. Na ye Senweb application téléchargée. Mo ko ngolo numéro na bo digi. Na o digi dron a semaine la ko 16 code promo. Abe sebe oro la ko urgent. Abe ne ka code promo ne ka code promo to ko urgent. Na sebe ko urgent dron 10 € be na ka compte kono ya retay. O kadisa de o kadiba foko bomoni kalama. O temene ko fe
10 euros bɛ na ka compte kɔnɔ a bɛ sɔrɔ k'a ka banque information bɛ don a ka Senweb application kɔnɔ n'o kɛra aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka Orange numéro enregistré ka téléphone kɔnɔ a n'u tɔgɔ b'u ka carte kan n'a wari ci ma dɔrɔn o b'a sɔrɔ Orange Money la sur place wari ciko fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan sabanan 1,99 €, 2 € 200 dɔrɔn ni wari ci Wave fana somɔgɔw b'a sɔrɔ Wave la Senweb la solution a kan bɛn